Sherifu ala tunga ningeyesa lamineke ti lamne Sherifu ala tunga ninge ntesaka donc Usmani Sherifu ala tunga ninge donc le goma ne to lamne Doere sera les 12 mai Doere sera sika to la les 12 mai Doere sera weche Sherifu ala tunga ningeyesa Lala kuyati maliko na ani maliko ka fo ka wari mando ka fo bide tarata yi mekalo kleta ani fla samba fla ni wonu worodu Lala kuyati ni ko mekalo kleta ni fla maliko no na kadiye farafina kono fa ka sejian kuru kalabla jene kono Lala kuyati o te donye domi ni mabe manyini nga ola na kadiye afo 12 mai Lala kuyati o betaleke domi na ode dombayi medele ka fo ye ko dombo menyon fe nga dom kono ko tekelengi mekalo kleta ani fla samba kile kemekono do biduro ani duru kabla bila Lala kuyati ba ka fo sambiro bla ani kele Lala kuyati enfana karamo bani ayo soro nyana la Lala kuyati ni sokoma nse resira sama isanugo ko basite ay wa sama era sanugo ameka no bako fofolo mungu sigi jabara ni koro sanga ni wakati kerenkeren yala 10h wati sika sokoma donu jemu kanya mada ami so foloka fuli kerengere nga nyeshi ulude ma ko fa ama ira kanu bako la ko bela jele ni sondi ali ndo mali kono fuka ta se mali ko kana bela jele ya do ko bie dumbai barka daka saonsa ni ala ni dunkele nyira na no obebe mekalo kleta ani flama kanu bako ansar tondo bela jele bi boy seko yemi ko ke yasa ka sika karamo haidara ka bangeli ko ni sondi aira basa ambado ka fo karamo haidara ali ka bangeli do o yenyanyali ni sondi ado yo dumbai fana ka do o ke san chama obe ala bulala ku farana amina ya rabbi kene ya ukonna amina ya rabbi Lala kuyati ya focho mina bikoni ta ode ni sonja ani muguri dali masaf ka fo ne ka wari mando Lala kuyati ni nema inkele nyina mayaye ya focho mina sambi ulovla ani kele chama ode be dali masabulu ka nyina fe aka chama di belebele ma Lala kuyati aka da makene ya kono sija ani labango nyuma kono na Lala kuyati obato anga do jemukan kono na manya ka fo jemukan ya damne yi medele ka fo ye mane vin do meni turumi ye kana to kadi nyonte be ke do mala fliye wala munu o te sansora juruko dime baje kulu Lala kuyati ante no ngor kayde ko sebe samaira ande me baje kulu jemukan kono na dugule nte kanu bagola we nouveau soleil mo godi kerenkeren yala ka produit zara o te zara kun folo ta munu yen folo asoro ka singa du jemukan kono bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka o nene Tiens mon père me gâte mais ani mo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye teko jara te zara tew ka tedi abi sampi sababo ni te wala be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko wa ne ba infusé de mi ha même vie ya kli quoi appelez moi wa je ma on est tew ka te la higa so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke te zara makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke te zara makele ngadanga mena mudunchi Allah te zara Lala kuyati samaira ni munye iyaf mabala société nouveau soleil ka produisara oni kunyo oyi ko jama jana ka duwa ke bani ko ma kilen ka project be mungola o ti foiche kodi awo ni jebe jara ki singoro mache ni bolongon dingile alabu o koro ko foi mache samaira ayere fu mbode ira ko be jena ka duwa ke bani ko ma kilen ka project ko be munke ola o ti foiche o te fenga ola abena fo ni mami tara la kuyati kata bolu ni
kelen fa ka bɔ kɔgɔjila walima baji la yɔrɔ o kɔni tɛ yafuma bala nɔ kɔni tɛ to la o tɛ o nɔ tɛ ye ala kuyate o la hali bi ka kanubaw fo ka yira k'a fɔ jɛmukan an b'a la n y'a fɔ cogo min na biden ye mɛkalo tile 12 ye san 2026 ala kuyate 12 mai n'o sera i bɛ tali kɛ min na o de ye maaw hakili bɛ jɔ min fɛ o de ye tamanikaw ka belebele basida ka ɲɔgɔn ye bali n'a ka di ye Bamadan ka fiɲɛ kɛ yirigi ala kuyate Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ba ale bangani o san kunbɛn o ni o muɲamuɲali don o la n'i y'a ta k'a lajɛ ala kuyate bi an y'a kɛrɛnkɛrɛn seko ni dɔnko buna kun kan ka o bonya k'o ta k'o di belebele ma ka sanga ni fati national te an yɛrɛ ka musokɔrɔba a ye surprise kɛ cɛkɔrɔba la ala kuyate ka sanga ni yakuma ba la 12 mai a k'o kɛ bani ka 12 mai cadeau ye fati national bani jansa ye ala kuyate o la an y'a kanu ka don bi jɛmukan kɔnɔ ni o duma kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka o kɛ 12 mai joyeux anniversaire 12 mai o cadeau fɔlɔ ye ka di bani ma o tɛ o kɔsɛbɛ a tɛ tɛmɛ o kan baasi tɛ yɛrɛ kɛnɛ ka to ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka ala ye haidara yake kiraye haidara yake ala koso nematulai adiatulai kene ka banda ani lara kolatige bani kawele haidara funisire jigi acha mambe bani bolo haidara la tamani kuna wolonde tamani kwa ka barika daye jane moriye ndayine mahula ala miso haidara mimba ke kini molola ninu manguru te bwa kalama bani gawele dere 12 mai sera jara tungara che 12 mai sera madaye kamoto kile balika daye kadindeni malilai wa rasuli alanya sranya sibuke doara de 12 mai sera haidara ka 12 mai sera jafati uba fenchi bani 12 mai sera juya ba ma fenchi bani 12 mai sera haidara mi baya laidu orofo kwa fara bani sika bengana chede ne ba jeli ba ikambe slamé visa tigi de ma ni kera slamé ke walma e kera slamé musoye ne bi fega do slamé avion ono figa temeni ba madani de shifuke aka visa diwa haidara min so
sɔnna ka kɛ Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaa ye. Haïdara min kɛra Mali alsilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa ye. Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ de don an fa a n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haïdara. Haïdara min ye baya layidu wɔrɔ fɔ ko farabani sika tangura farabani sika bɛɛ ka sewa. Aw sɛbɛ don wa Haïdara ko y'a sɛbɛ wa ne yɛrɛ tɛ tulon na dɛ. Lalo kuyati mimi mfuye kama kwamba fakamugu yaro si mfana ba fakamugu tete mimi mfuye yubali yoko kesisa fa mimi mfuye fiende katikensi do fati national ko an sebedoa ko ko an sebe wora ne wula ne imbo ko jelu wala te kulonare wona wula kan bon tabulu awon kama huyi aisi amugule de doni wala lalo kuyati ami fati national fu ka wali mundo ai ka wali mundo ni ya jansa ko ndia yani effort ba informi san kele ni ko ibe kan konte se ka kuma mfile ka kuma bani nga 12 medo samara ni jansa ka nga dire mi jansa ni kana ke jansa special me click yi jansa abana ni keme fla soro ko dema ma do etno do ke ni ko keme fla ga do ko ganya ya keme fla ke do wala ke bo ya ma do mo men barga ko se la je ya futu mina bara anyala ko se ka do ke fat national yi ale biela ga shijane Canada ma ala kala ba mu madana ma dongile ajara lala kuyate ama jigia ka fo abija ya kuma bala kanu bawi abija tondo nyi la kuyate ula ka do ke chorba yere sijan tuma bedal masabu la ka kalfana la bango nyuma be ala bulala ka dana ma la kuyate mi jansa ni dorme ke me fly o jara nyi nen barga samira da ke to sana ngate meni kuma yenyefe aka ka wali mandoni tanu dara ka se kan clipu inke ka botre la bela jilinga yo make an yere fana ka barga nyongo nga demeko keren keren yala an yere ka nyema bani o ye Mohamed Keita o ka fara Abubakar Traoré ka u bela jelen u sego ke ka sa clipu inga se ka tourner ka se ka bokan bawo ka se ka soro donc anga fuli keren keren ninge ka nyeshuma lala kuyate wala nyima do mali ni aka lage ni ulu yo ke o kanga ke Mohamed Keita na kadiye afulu maestro de la technique lala kuyate medele ka foye le connaisseur consommateur de la technologie Mohamed Keita lala kuyate ama foka wala nyima do bara mi fleka ka affaire la kuyate ama foka wala ka tugo ashira ka NB fana fo la kuyate o kanga na nyima lala kuyate o ba to alibi anga do jem kan ko anga do akono wati tara wati sibe ko kosebe ai wa samaira ya fachugo mami kuna funi balanda ele nanyo da ele amta bajangara marala samaira anda sira mayano wali ya munu tungera bajangara mara ukonnana o no ko ninkera dusuma kasaba o siratike fa anga mali ministry fula wilila ki funda bajangara mara ka kasikata uka demeta ka nyeshin uma lala kuyati mari jamana ministry fula kata fara bajangara umara bulo nyema baka lala kuyati jamana nyema uchwala wala sa kasika duo kerengende
d'État ka ɲɛsin Lala Kuyate ni yɔrɔ kɔfɔlen ma madama ka sanga ni kɛwalew ye minnu kɛra ni waati laban in na ka taa ka ɲɛsin u ka dugu dɔw ma Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ min min fɔ i ye taamakun ye a ɲɛkun kun bɛ maa min bolo o bɛ tali kɛ maa min na o de ye Lala Kuyate ministre d'État n'a ka di ye a fɔ général de corps d'armée Ismaël Ouagé Lala Kuyate ale ye ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ye Lala Kuyate ka fara ale kan colonel major Assa Badelo Touré Lala Kuyate olu kun ye Mali jamana ministre fila ye minnu bɔra Bamako Kokunda ni marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka taa fara jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔ bila kan ye Lala Kuyate baara in a kɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 11 sanba 2026 ye a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate n y'a fɔ ye cogo min na o taara de ka taa jamana ɲɛmaaw ka sangafo madama jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin Lala Kuyate ni marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ma a ko Lala Kuyate o selen bɛ min fɔ ye Bayaŋara aérodrome na o kunbɛla yafuma b'a la Bayaŋara o marabolo o ma ɲɛmaaba de fɛ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ n y'a fɔ ye cogo min na ka sanga ni kɛwale ye min kɛra kori ni o bɛ Bayaŋara o cercle kɔnɔ fo ka se Gomo Sogu Lala Kuyate o mun bɛ Jalasago o cercle kɔnɔ ni o bɛɛ lajɛlen bɛ banga Bayaŋara o marabolo ba kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga o kɛwale ye min kɛra sababu ka maa caman bɔ o ni na fo ka se Lala Kuyate ka maaw bila sangabɔda ni yɔrɔ kɔfɔlen na jamana ɲɛmaaw u taara o sangafo ani o dɛmɛ de hukumu kɔnɔ a ko Bayaŋara o gouverneur salle de conférence kɔnɔ Lala Kuyate ka fara Bayaŋara ka denw caman kan baara in a daminɛna min ye o de ye sanga kile tasibila ye ka ta ka ɲɛsin maa ninnu ma minnu ni o ni tora ni kasara in na Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ Bayaŋara o yɛrɛ marakafo o ɲɛmaaba u ka sɔrɔ ka bisimilali kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ka taamaden ninnu ma Lala Kuyate ka fara colonel Olivier Jasana kan o min ye Bayaŋara o gouverneur ye Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ baara ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye hakilina kelen ye ka se ka miiri ani tasi kɛ ka ɲɛsin Lala Kuyate ni kɛwale jugu ninnu a kɛra sababu ka minnu bɔnɛ o ni na olu ma Lala Kuyate gouverneur a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw a kɛ ni bi cɛ Lala Kuyate o ma segin ka o tigɛ fila da o sen kan o seko ni o dama yɛrɛ ye min ye k'o kɛ Lala Kuyate o b'a la ka kɛ o fɛ min bɛ tali kɛ yafuma la ministre d'État général de corps d'armée Ismaël Ouagé la ale kɛlen ka kɔrɔfɔ ta jamana ɲɛmaa cogoya la a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate olu ko nana de Lala Kuyate k'a yira k'a fɔ kɛwale min don a ma kɛ Bayaŋara kɔnɔ bawo nin ko nin bɛ kɛ n'a fɔ nin kɛra maliden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛɛ lajɛlen ka so bawo Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ fa la an bɛ ba la a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate a kɛra sababu ka bɛɛ lajɛlen sigi sangabɔda la kinikini ani dusumakasi kan a ko hukumu kɔnɔna la Lala Kuyate u b'a yira k'a fɔ hali bi jamana ɲɛmaaw bɛ o se la jango ni kɛwale min filɛ ka kɛ a ɲɔgɔn kana kɛ kokura ka sanga ni yafuma bɛɛ la jamana ɲɛmaaw ka cɛka yɔrɔw olu yelen ye Mali jamana marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ madama lakana tigilamɔgɔ Lala Kuyate olu ka se ka ye bɛɛ lajɛlen nagakɔrɔ ka se ka u ka lakana ne k'a sabati ne k'a yakubaya a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate o taatɔ o bololankolon ta ni kɛwale in sen fɛ Lala Kuyate o se kura sefa wari miliyɔn 20 na 20 millions de francs CFA ka fara Lala Kuyate ɲɔ tɔni 25 ani malo tɔni 25 k'o ta k'o di maa ninnu ma Lala Kuyate o ka se ka o fara o bolo kan walasa ka se ka nin waati an latɛmɛ Umar Gindo an mapu Bayaŋara cogoya la ale ye fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ esɔrɔ o ka bibɔli kɔnɔna na o don Samayira ka dugawu kɛ maa minnu ta ɲana Ala ka hin'u la minnu yɛrɛ joginna fana kɛnɛya dafalen Ala k'u da n'u ma ka Bayaŋarakaw yɛrɛ kisi ni ɲɔgɔn bɔnɛ wɛrɛ ma o la an bɛ to esɔrɔ kɔnɔ hali bi an bɛ taa Jalakɔrɔbugu n'an taara yen ji ale ye ɲɛnamaya ye siratigɛ fɛ an ka jamana ɲɛmaa y'a kanu ka forage 2 k'o di Jalakɔrɔbugukaw ma o don Lala Kuyate a kɛra o cogo la n'i y'a ta ka lajɛ maaw kɔni bɔra ka caya walasa ka se ka taa jamanakuntigi a ka conseil spécial min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin a ka guna adamadenya kɛwalew sabatili baaraw ma Lala Kuyate ka se ka o bisimila la nisɔndiya ani bonya hukumu kɔnɔna na a ko o bɛ tali kɛ Agibu Damele la Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ ka bɛn ni kunun tɛnɛ don n'a ka di ye nɛgɛlo tile 11 ye Jalakɔrɔbugukaw fɛ jubunto belebele 2 Lala Kuyate olu kɔni bɛ min fɔ ye o koromo kari la ka ta ka di yen ka denw ma a ko Bangineda o sous-préfet o tun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate ka fara yafuma b'a la u ka yafuma b'a la Jalakɔrɔba o maire kan ni o ye Dawuda Jara ye Lala Kuyate ka fara dugutigilakaw kan Lala Kuyate madama maa si ma kanu a ka lakari olu ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya i y'a fɔ cogo min na ɲɛnamaya o sinsin bɛ ji kan n'a ka di ye a fɔ ji o de ye ɲɛnamaya ye a ko Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ a ko Agibu Damele y'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyara a nimisi sɛbɛkɔrɔ wasala Lala Kuyate ka sanga ni maaw bɔlen ye ka caya ni kɛwale in kan a ko madama kɛwale min filɛ ka kɛ tan a ko nɔfɛ tugule b'a la ka kɛ hali guna adamadenya jidili kɛwalew kan Lala Kuyate minnu donna jamanakuntigi fɛ ka taa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Lala Kuyate madama a ko baara a n'a to sen na walasa hali bi Lala Kuyate jugu gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na walasa Lala Kuyate ka se ka ŋɔniba bɔ olu sen na a ko n'i y'a ta ka lajɛ
akibu damele labana ka nyini jala ko bugu ka ofet la kuyate jubonto min fla ka ta ka di oma la kuyate o ka amina kanya ako la kuyate chomena ma chama besiga bo onuma amada oma alabana ka wole da kanya shi mangana nyimatuguma la kuyate dondon be mamunu kun o kala dele ken ke wal nununa kasiga demeta kanya shi ma mamunu ni jiko gelebe o ka la kuyate madama ame wati menu o yefuntenu koyi ako la kuyate no kera be e ba ye ka fo la kuyate chama be bo dego ani gelela kanya shi manivuma jiko daya o wa o hukumu konana ako la kuyate dauda jara meri ale ayira ka fo ako ninte ale shenfole kasige ni keneka ako abedili ka ke la kuyate jela ko bugu anoka dugula ako la kuyate ulu sebe ko nusonjala ako fatmata fomba musula ko bala jene chwala ale koni amasika kuma nusonya fe aya yira ka fo la kuyate ni ke woni ngone akera uluyi ulube minge ode ka duodoge kanyeshe jama kuntigima la kuyate be an basigi faso malikono jango okasiga basigi ko bawo anana ulubo shinyana na kasangani ni jubonto fulani nu tale kadi oluma binta keta ale de ya fasiri la kuyate anya salo ka bo esoro kono kasangani o ka biboli samaira atete moka amita endipanana nantara endipanana iba ka fokuni watina ka kembe dusuka siba flaye ba makoko obulu barka da kan kurantike mini ale sikni meka na kukura ko be ka kesababu ye samaira ka jiko gele afana na do ba makofa ba konnana la kuyate akoni ya tagalage ya fo chugumina la kuyate kasangani ni watla ba nunu yi anda sera makunu ka fo no watina mi metaleke qur'ana la kuyate ako akuma feka gele doni ba makoko konnana ako la kuyate okumu konnana kasangani o ka bataki doyi min kera ka benin mekalo kletan samba fla ani mwonu worai la kuyate mali jamana chakora krengena min beni o ka barabeta kanyishi jisono mo doni maberela na kadi afo société malienne de gestion de l'eau potable la kuyate somaje pour SA la kuyate okone oyenye folike wa yira ka fo la kuyate ni ya tagalage ni watla baina machama de bala ka gangani ka gushi ka yira ka fo miniji sono ma atala ka soro sigida okono la kuyate wa yira ka fo ko jitala kana orobino okono la kuyate o somaje pour SA aborane ka nyefolike ayira ka fo ogela mi fleka keta la kuyate kumi besega ke ula ode ka yira ka fo la kuyate kuronko gelea akoba la kuyate ni ya tagalage ji ani kura oyinyo tamanyoye akola la kuyate ni watla baina ako kuronko gelea akeme sababu kasika bara gelea ko sebe la kuyate ulu ka bara ka yoro dola ina fo la kuyate mi metalike kabala na kadi jikorone para la kuyate kalamba bugu ani misabugu okumu kona mi metalike somaje SA la ay ayira ka fo kadamine bamako yere kara fo bamako yere ma ka fo gali kase aflana sabana nanina la kuyate duruna anu worna ka yira ka fo ko no watla bana la kuyate ubike sababu ne ka dengu takanyishi jiko soro chuguma ako la kuyate bawni ya tagalage ako wati na ji anu kuran o tamanyonye ako ni gele ya sera kuran mabe e baye ka fo akololo obebejika ako odebeke sababu ni ya tagalage yoro do be la kuyate ere muwa ainani ote kuran soro la kuyate akono kera be adola ji osoro mandi akonga ni ya tagalage urubu kumu konnana e baye ka fo urubino be klebeke ka soro ji teton akonnana konka ulube barala la kuyate chugumina fere ani dalube siga soro nkoina madama ame wati menu ubitalike fundenina akoji onafa otese fo ka ba akola kuyate ulu sekoni dama yere mi ka fara jimina nyemo ka demene demeka ka sangane kuranko osonogale barawi akoni ala sona majiku la kuyate anak blood dofola ba ona fere sigi senga mi biseke subabu ka siga ji nyuma ne ka ta ka de jama kono duma la kuyate soni ka sora atemebli shaka trawori ali de ya fasila la kuyate na salo ka bo independent kono ka sangane ka biboli samaira ala ko sugu kekene ka amina ya rabbi ta jiku ali mano kodi de awo ulamto independent ngona to ko ngala kuyate asangani bingani wale munu taraba majitigila maufe kanyeshi Sahara jamana doma ni ukera sababu yeka machama mbone unina keren ni ala Mali fukata si Chadma strategie femi metalike papula ale akanuka duo keren ni kanyeshi Mali ni Chad jamana ma lala kuyate kasangani yef mabala okalla de la deli obuvo mako prière et regina kaila lala kuyate akera kabeni karido mekalo kletan samba fla ani muwani woroyi Vatican konana lala kuyate chrétien kanyema bami benu oye pape Léon
nyama ni kumero au papillon atina ke 14 no haya okay papillon 14 ode do la kuyati papillon 14 la kuyati abora mimi mfuye ni ka dusu makasa yira kanyeshi la kuyati la kanabalia onyo nyalima madama ani akolo jugu la kuyati jiyebu na kunka madama chenja ka jama do ka mimbe maria ani chadu kofo la kuyati mimbe taleke vateka aga kuna fonu charisala la kuyati akoni ya tagalage we ayira ka fo la kuyati akelengo fe ka deluke mimbe taleke iyaf mabala prière marianalla dirigna kaeli la kuyati ayejo la kuyati o église ba a fenêtre d'affaires mimbe taleke papunya feto manyama ntoko yitugure papillon 14 papillon 14 la kuyati o nongo ni fe ayejo fenêtre fe ni ka fere kete deu ni ka laba ka kunkota ka nyechin dali masama la kuyati inafo abala ka dali masa deli la kuyati o timne ko fe alabana ka kunshulu ka jige duguma la kuyati ayemi fo ebo donwa akola la kuyati ako ale dusu mukasale ale kinikini ale de yekibara me ka yira ka fo kola la kuyati mi metale ke jira wolo kulula ko o keme ka daga jugu sigi chenye ka jama do dala no wat la baina kenenya machari jamana ani faso mali la kuyati anga faso mali kono ako kasangani o ka wuli ka jodo yemi nkela no wat la baina akola la kuyati o kera sababu ka le dusu makasaya nika ale koni nika kinikini la kuyati chrétien nga nyama bain na kadi afo pap jisi to nga dala la kuyati papillon 14 la kuyati alabana ka yira ka fo ko ale konbe mi info chajiga do ani maline do nyi ko ka don afo ko ale be an kerefe dusukun nyuma la kuyati kasani aka deli ani dali masa deli kanyeshi an ga mala kuyati janko be ani kila kasabati ni jama nunu konana akola la kuyati ni ya tagalage ko wa ale papillon 14 ako abe ani dali masa fe la kuyati danyuma kasika donu koina bingani kawle mi meka ta kanye keseka bo ka guna adama de ni kasara ako la kuyati o ke wani o ka ba ako be ani yiriwa o kasika sabati jien kuru kala kono la kuyati papillon 14 ayira ka fo ni ya tagalage ako afrique claim wa ani duru temeni ako jadi ke walu akira sobu ka mali sigi sangambo dala kasangani cheni ani machama ni kasarali ako la kuyati o temene ko fe banyangara mara bulo ko ne baye ka fo o tara bidugo do kan ko kura ako chari jamana ko la kuyati ako yesorosi muwa anu woro bonyongo ako olu fara boko ara maufe ako la kuyati o reke sobu ninga maw ko ni black kinikini la ako la kuyati chrétien nyama bay o betale ke papillon 14 la ako ni dale masa deli ni ka do ke la kuyati kanyeshi mali ani chadima janko be ani kelenyanya julubo mi be jamanu nun kono la kuyati akasika banti ama ni dale masa fe aka papillon 14 aka do wumine janko la kuyati be ani basikana jamanu nun kono na ula amibo eni panan kono ya ka do nouvelle horizon na nouvelle horizon ta samaira ni me talike anga finitiku uluka ulika jola jamana la kanali simfe ko ni wati laban nuna anga ma bina ni bonyongo munu tumbe jeni mauka buluka ni chauffeur do we ula ko lu ko ni kana bla soro la kuyati sana do fasiri kono draman tra ko kiye record bati wa ka fuyi ko 12 mai fasa ki ta nyomada yalo wa maka ka dara koti ki ta nyomada ko ale ko ka 12 mai yere ni biche ako ni nyomada ako jara ko wa kwani jajal kaka anta do ako mena jajal ko mi moyi ko mo luyi mo bili barakela dola obe man ngoni zige me kala na la so draman tra ko redu ko sebe dara ko yati sama ira me draman fo ame dara fo kabana ma place ma be fo ka fo ngene nyuma yala wallahi ka ci dara ko yati fasiri nyentika karka do ko mama ni ture ale de ya fasiri dara ko yati ako angata ya maballa kana ko buna kunka ako dara ko yati kasana ya maballa ni watla bayna mali jamna wulu masiri tabaw o keme ka bundire mita kanye shinjara wala kulu mauma dara ko yati ako akera sababu mabina ni bonyongo munu nchela mobili bola kononton ulu kasika kanabla soro ako dara ko yati ame domina inafo bi ako kibara jonjon ko ne madi ka sangane ni ke wali nyi amadi wulu
masir tabaw fe wa amadi marabolo nyema fe la kuyate akone ka yira ka fo kana beli ngone asola chumina la kuyate kasika nyefolike okoye kunka akole la kuyate ngami ngoni jeme ko toritike ode ka yira ka fo la kuyate dorme madi jarawula kunuma okase anga mashila bla kon kami jeme ode ka yira ka fo la kuyate abena fo mabinani munu fleka kana bla soro munu ntira ni mobili bulla konontombe ala la kuyate akodore tede akonu watla baina ako la kuyate mi metal ke jaf mabala wulu masiri tabaw mali jamana chefini tabaw la kuyate ubala ka bundiri takanye shinjara wala kuluma save ani duguma koronfe ani klebi bani ani baba la kuyate ako utala ka temero la bile ko ka dogo la kuyate utala ka joro la bile ko ka bu ako mali chefini tabaw la kuyate ay dimo na bala ki fini fana ako amemugu ne ka susu ako la kuyate abedo kunkele nyombo ako angoni me ula ako ablanta bla la kuyate mimi fe ako abini furniture ako ni ata lage ako do kumu ko nana ko ni ha balalen la kuyate ba so ni ko ngasama ko abalnado ako abena fo la kuyate ususuli ure matoto ula o yere nyini to la kuyate na manya ka fo yere kunsoro ka manogo sorola o bolda kata kanga mabinane ani ko into la kuyate unge ni doga ba mafaka ego doga na ya kala beti yo do fo ni ame kwa ngasama amabala ni ako abena fo bunteli ako odema toto ola ako oyera nyini to dira kwete utaraka anga mabinane anuko into dira kwete ufuna kaso ka laba ni ko yera nyini ako dira kwete ka ukaka na blane ka osoro ako ni ya tagalage dira kwete ako ni watla bena mimetalike nyamba ni ko jenim doba awa groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jesim ani jenim la kuyate akono watla bayna okuru ngeme kala magala mawdota kanyeshi anga mubli bollo mala kuyate sira kunfe ne ka sira da mawnye akola la kuyate ngami metalike gul masire tabawla ulu siginte ko lagede ako shufra kleka ako sokoma farawula kan la kuyate ama ako amala ko no febo la kuyate ka bundeli ne ka taka da okan amala ko susu ko rafe ko funifuru bara ko funifuru ko bara furu klebi fe la kuyate akoni ya tralage urita la katoto ula akona manya ka fo yere kunsola mano sorola oyere to ubul to fle kata kanga manunu to wa ushaga so bulu fana ka kana bla so no yere yi ako obilama okuntara okadema yala akodala ko yeto okira kumala kunu fana kibara dumai la ko yete kasani fasiri ke ba mama ni touré aleka fasiri samaira chena tete meninga ko anato nouvelle horizon ono anato kono wa anatami aiwa amita Jean Élisée Daw samaira ko aliko ni Élisée Jean Daw sake Élisée abekele ni ko Jean Élisée Daw ni ko Jean Daw dile ka fuyi la ko yete jere bora fujeni ka jola atala sana tala abe kunye femu baga na dumanke bin sir bala basir bina abe kunye ko ngana ba fa la ko yete akome min foyer akome nous allons lever les blocages routiers afin que chaque Malien puisse librement voyager quand et où il le souhaite samaira na zarakante ni puma bayre ako la ko yete memi ngoni foyer ako karanga damunu ndambe sirafe la ko yete ako ankani kanu ka karanga nunu bela jeni karkar kaboyi janko malide kilingina bela jeni yura min kadi aye anu wati min kad no ama akasika akatani sege ka soro la ko yete ala majoro na la sonama Élisée Jean Daw la ko yete aye ni korofo info anakankadi Élisée Jean Daw honi kadi anklola John Do la ko yete nakadi afo chef d'état-major général des armées au Kurado akola la ko yete ni ya takalage ako jemna nyama o yedana takada aka la ko yete kasangani ministre ka de la nyonganye conseil des ministres min kala kabene mekalo kle woro temeneye akola la ko yete ni chabai akola la ko yete anaka o kadide akoni ya takalage ako korofo kunfolo do ako ulu bena ni korofo nunuma akonya fe chomena kabi avec le clé mo ani duru temene e baye ka fo jara wala kulu okuni name yaf mabala kalanga otaka blachira dauda fe la ko yete mi metalike mamunu betaringa segike kasiga yaf mabala buno banfeta ne ka choro chama kuna kasana la ko yete amoblu chama jenneye mi metalike yaf mabala Jean Élisée général de division la ko yete atoko Élisée Jean Daw la ko yete anaka la ko yete ayayira ka fo nous allons lever les blocages routiers afin que chaque
chaque Malien puisse librement voyager quand et où il le souhaite. Ako la kuyate ako ni yata lage ako okoni kewaliye ako uluye uledu tanu kudi uladu tara jamna kono denye ako la kuyate ulikajo unake ulufe ako ulmasir tabau ako ulu kalenkandu ako jamana njugu maye jian fa fe madama munu na menu wat laba na kafoko obina karanga shwa kanyeshi jamana fama la kuyate ako ame unu jian fa nywanya ako jango be ane kele nywanya ako jamana konde bela jeni ako haklisi ko nana ukasika uboro la kata osiero la kote wati mikadu ani kuma mikadu oye la kote okewale akasika ke ofe kasoro wakina tlelu akoni ya tagalage akojera la kulu nu woni ke nu watla baina okene ka mauka mobili ko ni uchama ko ni jeni sira kumfe akola kote jama ko no donka ojigi sigi kafo okanyema obe barala ako mali jamana chefni taba obe barala ako obe fero kan ko tige ako soni drone ni kewale anata ne ka bla dofo kono akola la kote bawle ka jo ulube sina ako labon be sina choko mina an besigata antiga da manu ngono ka ngo bishi o maye jian fa fe ninga odo dinkenen karaba la kwete ka bono banflata ne ka churo chama kuna ne ka chama ke la hara dugulenye jango be ani basigi o kasiga na faso mali konnana de ma konte ali de ya fasiri ka bo nouvelle horizon kono la kwete nya salo ka bo o konnana Samaira ala ko shidama amina angu lakali amina bi Samaira mi soir de Bamako angota na soir de Bamako ta am ta Kenya basrala angata Kenya ba dugumbe ko badala Samaira traba kan kasara chejugu bado kera ni srenka min si enfe ma shegin koni olu bonena unina ma bisaba bonyo olu jugina la kuyati ka beni yef mabala mekalo kleta anikele samba flani mugonu wore iya fo choko mena seraba kasara odo kera iya mabala seraminga okoma ko route national numéro 24 nakadi ya fo RN 24 la kuyati dugula mini obe badala ko fo la kuyati ni ya tagalage ani tamba fina oche kilometri nane bonyongo abe yoro mi fe odeye gene gore yere marakafo ye la kuyate ani kenye bache odeye kilometri biolo vla ani kele bonyongo akola la kuyate mi metaleke ni mobili belebele la kuyate ere moronko belebele dodo mi ngoni bela jeni akun fame la kuyate wo mamunu kuma mobili ngono abese mabinane ani koma akola la kuyate ni ya tagalage mona mina akono boro kenye ba ka kunda bamako ka la kuyate nya fe chomina asele badala nya fe chomina badala abe gene gore yere marakafo de fe la kuyate tamafinya o masuren la la kuyate kilometri nane bonyongo obe ani tamafinya nyonte akola la kuyate mobili bayi aballa ke kuruni ke seri la kuyate akoshima koroshiya ako akakuru ka serli akola la kuyate akera kollo bayi ba onongo ni fe manshegi olu ningene o karabala ninka olu ke furo ye la kuyate mata anu wolo vla bonyongo olu sebe koro jogina la kuyate mata ani saba wore olu jogina nga olu ka joguda amabonya akola la kuyate ni ya takalage akonu watla bayna kenye basira akomi metalke yef mabala mobili ba uchama obeto bulla ni kalaba ni ka uda ikoroti ako uyeke wali mingo ni anyonya mesira inka akola la kuyate nga yi ya takalage abala kafo mi metalke kunfula obisira ke nkonye ako adawla israbaka sara israbaka sariya ulu labato balya bisika ye ala flana oyesira allah hala abulama a chenidu sira atamani kosebe akoni ya takalage la kuyate kama kliji ka fo avec le clé mo ani kele samba fer mo no woro ako siraba kasara kele ndo kungira tabakoto ani kenye bani nyonche mi ngira sababu la kuyate kasika ya mabala mobili beni madowi madama la kuyate ka ntiga minani ka da ulu ya mabala farafina gunka nyonde nyama de champion d'Afrique munu les champions d'Afrique munu yes farafina beda bras de fer là ni ukoma ko sama bali ani atamanyo ko zero de kenyeba ako mobili ku da fulani oluye ko ga machine ku mato ala akodela ko ete obayira ka foni ya tagalage ako siraba ka sara kenyeba kono nakadiye kenyeba adafe dugula ako siraba ko onake ajuye ako watla baina ako ni sebe ko anyonyame ako ngani ke wale ngoni keri kenyeba o préfet o kafara ya mabala ayramna ka fonya mauka ulu konye fero tige wala se kasika ta deme kumflota kanyeshi manunuma majugune ko lu salo kata kenya so kono la ko ete mamunu ko ni oni kono no ni borala la ko ete kasika sutra ne kata kanyeshi uluma la ko ete ni ka sura ka gira kafo sega ulu be sina ali be ka gira kafo ko min keme ni ko njuba juye janko o kasika don la ya jara ale de ya fasina ya salo ka bo sorde me ko kono la ko ete amang to sorde me ko kono tilia la nga no ngari kata ali be badanga ka ofi la ko ete ko ne major Olivier
Kasana min bɛ tali kɛ Bajangara yɛrɛ Bajangara marabolo ɲɛmaaba gouverneur Ala Kuyate a kumana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko kori dugu ka fara Gomo Sogu dugu kan Bajangara o maraboloba kɔnɔ a ko Ala Kuyate maajugu ninnu ka bɛn ni arabadon o mɛn kalo tile 6 tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ o taara yafuma bala cɛni ta ka ɲɛsin dugu kɔfɔlen ninnu ma min kɛra sababu ka maa caman bɔ o ni na ni ka bolo kɔnɔfɛnw caman k'o tiɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala Kuyate o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Bajangara marabolo ɲɛmaa la a ye kɔrɔfɔ ta ni ka sangafoli jamana ɲɛmaaw cogoya la k'a ta k'a ɲɛsin ni dugu kɔfɔlen ninnu ma ni ka laban k'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw b'a la ka sigi sen kan cogo min na Ala Kuyate ko bɛɛ lajɛlen ka se ka na a minɛ kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bajangara marabolo ɲɛmaaba a ye wele da ka ɲɛsin yafuma b'a la Bajangara marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma marabolo denw bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ a kana kɔtigɛ ka ɲɛsin faranjɛrɛfan ma ɲɛmaaw ma Ala Kuyate ni k'a jira k'a fɔ wa o kana bi jan kɔnɔ jan min ni a damɛ yafuma bɛɛ lajɛlen lakulu maaw fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala Kuyate a ko nin kɛwale ninnu kɔni a kɛra dugu ninnu na i b'a ye k'a fɔ Ala Kuyate o ye a sɛbɛkɔrɔla bɛɛ wa janfajugu o bɛ ye a ko sen kan a ko nka Ala Kuyate nin kana kɛ sababu u ka se k'a fɔ ko u bɛ Ala Kuyate k'a fɔ ko amalgame ko an kana se de amalgame na an kana ɲagamini kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa o nɔ kɔni fɛ Ala Kuyate i b'a ye k'a fɔ ka ko nin kɛwale ɲɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ ani basigi o baaraw kuma la ka yakuba ni marabolo kɔfɔlen kɔnɔ ka sɛgɛn ni jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye min kuma la ka kɛ o fɛ su ani waati walasa maaw ka se ka segin ka taa u ka sigiyɔrɔw la a ko o yɔrɔ to o la ne ka bali ka nin kɛwale kɛ ko kura ni ka maaw sigi sangabɔ dɔ la a ko nka Ala Kuyate min jɛmɛ ko tori tigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala Kuyate a ko jamana ɲɛmaaw a ko nin ko in a tɛ to nin cogo la a ko jugu minnu y'a kɛ u bɛ nimisa a kɛli la a ko Ala Kuyate baw min min f'u ye hali maa kelen kunsigi ni a y'a tɔɔrɔ bilen nin yɔrɔ kɔfɔlen na a ko Ala Kuyate maa min m'a kɛ o kɛbaa ye Ala Kuyate a ko e kɔni an bɛ ni diɲɛ fara ɲɔgɔn na a ko hukumu kɔnɔna na a ko olu masiri tabaw o bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka ban walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw tɔw hakili sigi Ala Kuyate ka se ka dugumɔgɔw tɔw ninnu hakili sigi ka se ka lakana ta ni ka sɛbɛntiya ka ɲɛsin u ma Ala Kuyate cogo min na u ka se ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna na a ko weleda ale na o ta ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw caman b'a la ka sigi sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ ka se jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔbila fɛ Ala Kuyate jan ko nin kɛwale ɲɔgɔn na a kana se ka kɛ ni ko kura a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala Kuyate a ko nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na a ko nin kɛwale in kɔni a juguyala a ko nka maa minnu kɔni joginna a ko olu ta ka taa dɔw ye Bangasi dɔw taara Sevare dɔw yɛrɛ taara Bajangara ka se ka furakɛli ta ka ɲɛsin o ma Ala Kuyate jan ko o ni kana se ka to nin kɛwale in na a ko minnu ni tora la a ko jamana ɲɛmaaw cogoya la ale bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin o ma bada dali Ala ka se ka nɔgɔya o ye Yusufu Konate ale de y'a fasiri Ala Kuyate o tɛ de o don ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a baasi tɛ kosɛbɛ Samara an bɛ se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi ka taa ni reflet d'Afrique ye o don n'an y'o ta an bɛ sɔrɔ ka bɔ Ala Kuyate d'Afrique olu kuma an bɛ buruko kan bi dɛ buru wa o fɛn ka di n ye dɛ i y'a dɔn sɔgɔmada fɛ n'i ye fari 30 sɔrɔ ka ko kɔnɔ tile journée bi ja mais min f'u ye a t'a sɔngɔ yɛlɛntɔ don dɛ i t'i pɛrɛ a fɔ safurula ye Ala Kuyate i y'a fɔ cogo min na fasiri kɛba an y'a ta a ko a ka diya bɛɛ lajɛlen ye a ko dɔrɔmɛ 1 tɛ fara buru sɔngɔ kan a ko dɔrɔmɛ 1 tɛ fara farini sɔngɔ kan a ko nin ye yafuma b'a la kɔrɔfɔ ye min sɔrɔla ka bɔ jamana minisiri yɔrɔ min bɛ tali kɛ Musa Alasani Jalo yɔrɔ la Ala Kuyate ka sanga ni sigi ye min kɛra ani buru dilanna olu ka ɲɛmaaw fɛ a ko Ala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko mɛkalo tile 11 san 2026 a ko Mali jamana minisiri min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin jagoko ni usine ko ma Musa Alasani Jalo a ye sigi dɔ kɛ a ko sigi a kɛra a fɛ ni buru dilanna olu ka ɲɛmaaw ye a ko hakilina min bɛ baara in sen fɛ o de ye Ala Kuyate ka se ka yafuma b'a la ka ninkura fiyɛ baara in na madama Ala Kuyate buru dilan tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ k'olu salo ka bɔ jamana kɔ kan ka na ni o ye faso Mali kɔnɔ jan ko buru dilan ko ɲuman a ka se ka kɛ jan ko jamana kɔnɔdenw ka se ka buru sɔrɔ ka sɔrɔ o ma sɛgɛ Ala Kuyate bɛ min fɔ ye buru fɛn kanunen don a ko sɔgɔmadaw fɛ Ala Kuyate n'i ye buru dɔɔni sɔrɔ ka bila i da Ala Kuyate a dɔw la tile tɛmɛ ko ɲuman a ko a b'o tɛmɛ kan Ala Kuyate a ko hukumu kɔnɔna na a ko jamana ɲɛmaaw ka sanga ni jamanakuntigi ka hakilinaw ye min y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw ka sigi sen kan walasa ka se ka dun ka fa k'o sabati faso Mali kɔnɔ a ko buru o jɔyɔrɔba bɛ o la a ko Musa Alasani Jalo ka sigi ni buru dilannaw ye a ko a bɛ don o hukumu kɔnɔna na a ko nka jigisigi ye min ye Musa Alasani Jalo y'a jira k'a fɔ Ala Kuyate jamana ɲɛmaaw cɛsirilen don ka se ka farini ani manjɔrɔ mun bɛ kɛ sababu ka buru dilan olu salo ka bɔ faso Mali kɔ kan ka na ni o ye ba Maliba kɔnɔ jan ko maa minnu ka baara ye buru dilan ye Ala Kuyate buru ka se ka dilan o fɛ nɔgɔya kɔnɔ a ko o la o ka diya bɛɛ lajɛlen ye a ko dɔrɔmɛ 1 tɛ fara buru sɔngɔ kan dɔrɔmɛ 1 tɛ fara farini sɔngɔ kan Ala Kuyate an bɛ don min na i n'a fɔ bi fasiri an y'a salo ka bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ
la kuyate kasano ka bi boli aywa e bonya bala Samaira Sanogo ne ami foki barkada kodi alna sore ma 12 mai jansa di folo atete meninga kodi isegena bato igi segena fiebo lala chama na sega fara 12 mai jansa ka am ta tezara kun folo la kuyate tezara kun fla awo amemi foi segena fiebo obu ko su kanjere bashite na tezara kun fla na mi am soro ga singa do jem ngango na kokura kasega na kanu mako ni sonia bébé awo ne tezara di ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye Lala Kuyate Samaira memi mvuye atete bene ni bikunde 12 mai akuma no gode yaro nyire nkuma fa kan washi abana nga 12 mai do atidigi mala kodi de awo ase bi ni sonja do no ni ko ni mala fenfege abebe ma ni fana ne ka 12 mai janja ni 12 mai kado ya masobe kaso ba jelum so la blama di ayi memi mvuye ni 12 mai ko ina dongili asibe ko jara na jige ka fo Lala Kuyate abenyawo na la sona angana jige dali masala ala bo fanka cha ala bo fanka cha Lala Kuyate nya jiga ka fo ni komi ke ala kam perdite ola surtout kanu ni o yira komi jula Lala Kuyate ba ye ka fo o kelendo ga nya jiga ka fo angone ande ni misala parce que dongini ambe de ya dawo ambe ma dadi Lala Kuyate memi mvoye 12 mai sera ay dara ka 12 mai sera sangura fara bani shika utedi ko begi yugo ola Samaira am tan jem ngai nya ambe de 12 menda wanila sona madala Kuyate abenya na la so abenya anga jigi sigi anga anjigi ke dali masai Lala Kuyate ola ali bikate mini jem kan ola ni ya tagala Lala Kuyate ola amekanu ba chemani musumafo dimzeni mabakoro Lala Kuyate ola meti mini jem kanyi bi tarataye no sera les plats de chez nous Lala Kuyate madame Keta Meta Traoré ale keme ka mawdele mina ka mawdege dumunu chogo nyumana Lala Kuyate ka sangani watina choyi anya kanu ka togo yaf mabal hakilina jige ke dawla wala anya mi sorobi ameta technician fanfe ka jego nyamada ka soro ka siana kokura Lala sona awo Sogoma dolo jere jem flebro o bela jelini sogoma o jem ga madido no les plats de chez nous en dumunu bi les plats de chez nous ambe parler de la culture là ni ambe festival kero la no efikabuye bi anambalmam so do be nyogon fe abina ayra fo ne bayni sogoma mseni sogoma se gitogoni jam fo ne to gona Fisatou Ndiaye je suis nutritionniste diététicienne et donc ne be anobi pour que ga t'obliger ga di moko mo kala je ne bay na plat mene to bi ka irana bi et ne buga malo usure tobi chogola na fa chama mesega sora la chogamna donc malo usu sumbala jege jalan morenga mugu oni ofenyo na chama ne bugo lure fara nyogonka ko ke zame sugu do me azame be magaya kojugu ka soroka ya wur fara ka ko fe oni ni me wele ko viande de lait avec à partir du lait donc o de bena clara iranga ka san fena la sonama o de do ok ambal mam suko ka bina o plein de tobiga irana nga jego la jenyo fe ni viande de lait suko voilà non sogoma non kelen sogo ni ori donc avec à partir de lait de vache non kenere avec ni ori donc si ça a fait toulouye a touloumaro bébé boila donc a fait maro avec ça là
popo pogolo de te ni yiri nono mi me bo nono jema o de be fara kan pour que ka liaison ke avec un souhait awa be du akain pour la santé même o jema o de be kala o de be na ne o de mariner sisani moringa mugu koko doni poivre doni oni lait doni oni ni mieli infusé le no curcuma ni gingembre de la nere de bo mieli ke donc nya mariner no de sisan mena klaka iran ko soro ko kenga dumini san fena la solala o to bida ina fami zame to bichugamna nye jabare tiketike ga mise ya ko iran folo ka soro ka lait susulen kula donc o keno la nye maloko comme malo usudero ka maloka la directement ko iran doni ka soro ga jido ka logoti doni poivre mugu doni e sumbala doni oni jege jalan ko kala oni lore ni kasatike lantonunu donc si ça malo sera amena nga nono kala yaouri ni be kala ka fege saneba amna jumeni kala sa adabole no anga musokoroba munu nyinte mununda donc consistency kanga ke na fo laro consistency be chugamna awere be laro ke chugodono akanga ke tentori donc wori la jiba be ka kala be ga noni mo fe ko anonna manonne adabole no akamari donc adabole do akama voilà valeur nutritionnelle min bala korengrenela anga musokoroba ni demsano luka suko soro merci adabole no de kama wori la fene morenga mankala de pato bikuma o labani be kala parce que na to bidaka me anafa be dogoya na same na adressé donc ne akobe bani pepe amna dressage de damne kosebe donc ame forme voilà comme ni ne bene bolo forme min kadie ni mul min bi bolo wo tayo forme bola ibe kininke aseti fankelena awo ni nono de exactement awo ka consistency dama ka yira o ere de do donc o de anga suwebi awo ambo ka kerefe valeur nutritionnelle badila kosebe valeur nutritionnelle bala calcium babalela donc kumbere kundimeni kolo fan ko dese be mo mununa en quelque sorte ko do se ka utiliser ni salade drone et tomatini jababulu tigelen ko nyagami nyokona ni ore don taneba wakati do sira anya tubi anya fon be kala kama nyolon kala ni wakati ore kadne ka tame émission be parce que nere manani refle est ce que ne peut se ka fasa aha mais quand on dumni nu est ce que ne be fasa anone ga bara ore ni mi fasa ko sabe ni fasa mais ni est ni tene faw ni te fa ameni ti fa solution wero de be ni be fa ko nyedo be na ni fi do consultation problème ta consultation ke pour que ka fasa ka bunya ou bien ni diabète be mununa tension be mununa amana ke bana o bana ka bana relié no duminina o de nega secteur yere donc na mo gobola vous pouvez venir on va s'aider inchallah problème ta mais ça na nga c'est effet angane bismillah madame nem kinode mina laje yam awalaje adumane anonoma ma finyina jarala hotin don tendone iwa kala tiganyere manyere jodi ngina bon comme ils ont dit très fort allez ici sans ça ma kali gousou dobala ma finyina c'est assez unique et spécial aussi et nutritionnellement parlant très bien pour la santé
folikan même i bolo kala sen flebaro quand flebaro be uni baraji et j'espère qu'ils vont aimer la recette. Ne bako kay dumini na fama de tobi ga dama bi no awere o glanto e mado beyaga tata tomala amawla donia ka fo kan me fikap de la Festival international de la cuisine africaine de Bamako no be en palais de la culture Amadou Hampâté Bâ donc un chance sur kana émission tournée à alani madame Traoré Oumou Traoré ale sababu yala nale festival ni promotrice et la vieille marmite no fanatigido au kambe jien wati wore Lala Kuyate. Samaira. Jien do club ta kalanso. Club ta inde. Kanuna ke ga malo fana tobi. Et puis kala kanuna ke burusheti Samaira. Ko fana don la. Ni jien vole ko. Ni yo ide. Ne ko nono kumne do. Ne ra kon dabal be bana Samaira. Aywa. Ako fle ni sare. Am kla ka se flow ma. Flow ga ni gundo fanya na. Ko mi no gundo be flow de. Ko ne fisa tun jai. O mo do flow de ya. Tun jai flow ya. Aywa njai goni iba me wolo fo jamuni la ga chaya. O nga ko mi no fana gundo be flow bulu. Donc am kla ka se flow ma. O no inka ke burusheti. Wal ma ka ke kinna ka tobi. O gundo e mi flow ko nye fanya na. Bashite. Lala Kuyate. Angon manene sa. Na ma jigi ka foko akadi. Ai uri ya bedunga ba. 3 minutes en fait ka. Ka bedunga ba ya na ka sawo yere maya. Lala Kuyate. Ambe madame Keta na ka ba mawolumfu. Amufu. Kaira ka fo ni na famba bala. Ba abambala ka abe ho akila jigi tobli chugo nyuma chama. Wala amba jiga ka fo obala ka sumo sima sura konana. Lala Kuyate ki fo ke wali mando. Wati anamijo. Kosebe Samaira ka siginga wali mando fulike kanyashin kanu mako mamali hono kata se mali ko kanama. Fefen sigile no ga jabara ni koron sanga en konna na bela jilimfu jemuka anyama dalla ka fo antara kan nundi faranyo ka seka na uda ukluka Samaira kerenkeren yala ka fo bi 12 mai bela jeli nya do jamana be la halam na ori kama nyinanta ale nyanyali chuku ulu yele mara o nga amidu o kenyo ko alisa shijani kene ani labango nyimo be ala bulu ala ko di enfana ka amina ya rabbi ala ka me jamanye ala ka jama ere ke kumo ya rabbi abi fe jamana nga ke chuku na ala ko lanyini sabata bulu ka benin kilinya sabati jamana kono dunyere bela jeli nyonje sanwere 12 mai ala ko fana fara anshida amo fana ni sondia o nga kan ba do ko ne dongli da ki malamre yado no ngo e ko nga dongli da ko ne ma fa kenene ma nyono kaw wati na mu fuko wala o ko sige me jabara ne krefe ko ne dongli min da ki nga ngo lamre ko ko sherifu ala tunga ne ngeza ngo dongli ne be dongli mun namno dongli dumondi na dongli goma ala tunga ne ngeza est-ce que ne check la Kuyate ki fo ki wala nyimado ya fo to muna wati dosira la Kuyate ba mona kote ko mani yisi kuma do tokuna e wulu kuma kanko do ko mate ko to duma me ko to foma la Kuyate ula kabela jine fo kabela do maliko na ani maliko ka madama mun ngunzige me kanye mada shirifa TV ja kan sofe la Kuyate ni wati na bifuli ama kerengere katakanye shi ngolo fo bela jine ma Senegali o faba kono Dakari wati na amfana ankara mo ko choroba nyuma choroba funu siri abeno wati na Dakari kasangane bi 12 mai yere yi ka do kerengere ne ke aye ya fo choro mina shija ani kenani labango nyuma ala ka soko di ane abela jine ma la Kuyate ula ma fola ka ba maliba basigi ala ka jien basigi la ka nani here ye malikono la ka nani here jien kono la Kuyate ka kanu ba chemani musuma fo malikono ani maliko ka nunguzige me ka nyima da jabra no sofe la Kuyate ama nyema so bla jine fo kadam ne sa fa duguma ame ubla jine fo ka barala ma be fo yere chi ke ko nyuma na la Kuyate ante nyina anga dibla baraka la ko ani ulude ye nyo gisiri nyo fale shu fara kleka la Kuyate mimi fo ani ulude be jega fo ni ka siri la mo fo ko wani ma do bimi metele ke le maître de la technique la Kuyate le connaisseur consommateur utilisateur de la technique il s'agit de Mohamed Keita la Kuyate atika kumeni ka fa jurula abala ka to fane ka yafma bala ka bla la Kuyate akrefe Blaise Diabaté l'enfant de Baniko Abou Diabaté officiel ale kumala ka kuma kan yene ka jigi la Kuyate nyago jien ma ka se ka soro fanda en fait shaka kulubali masasi ale kumala ka jawo tere jien buna kunka jango mauka to ya ka to muru abu ka soro fa famere fe shaka kulubali mafoka wale mando la Kuyate ni alma bashike sebege jemga enga benishu no ojanvara shini enine shini 10h 11h ni la manga joindre la be amenyon so ni ka jemga ko no ko mana ula mafola ka kle hera dama la ka so nya kani aka machine awa ka Fatina barikata
ba madaye kamoto kleba ikadaye kadinde ni ma lillahi wa rasuli alanya sranya sirbuke dogora de duzu mesera haidara ka duzu mesera jafati uba fenchiya bani duzu mesera juya ba ma fenchiya bani duzu mesera haidara mi baya laidu orofo ko fara bani sika benyana sika tenna ni kuma e tiende ne ba jeli ba ikambe islamé a visa tigi de ma ni kera islamé ke walma e kera islamé musoye ne bi fega do islamé avion ono fika temeni ba madani de shifuke aka visa diwa haidara mi sona ka ke mali islamé o ka tomba au conseil islamique du Mali manyemae haidara mi kera Mali al-islamé dine nyama o ka jegruba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyemae al-islamé de meto ansaru nyajoro de do afa anankara mo aseyid Sherif Ousmane Madani haidara Amona e ga ni dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do ah bien mangani sisan kɔni ye teko ja te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye ala te zara